Afghanistan, Ameriki jamanatigi Joe Biden y'a lase kunun tɛnɛ k'a fɔ ko Al-Qaida jatijɛkulumaw ka ɲɛma Ayman al-Zawahiri fagara Ameriki jamana ka sanfɛ pankulu dɔ fɛ al-Zawahiri fanfɛyɔrɔ la. Rusi jamana kan, Ameriki jamana ka sanfɛ ciluntana musoman Brittney Griner tun seginna bi tarata sɔgɔma ka taa kiritigɛlaw ɲɛkɔrɔ. A minɛlen kɔfɛ Rusi jamana fɛ ka ɲanki bibifɛn, cannabis ani drogue yera a dontɔ bolo u ka jamana. Kosovo, basigi nana u ka jamana kɛɲɛkanya fan fɛ Mitrovica fanfɛyɔrɔw la bi tarata. Siya woloma kɛlɛ donnen kɔfɛ u ka duguden dɔw ni ɲɔgɔn cɛ. K'a sabu kɛ bugunatigɛ sɛbɛnko dɔ ye. Jamana ɲɛmɔgɔw y'a lase cogo min na Kosovo. Inde jamana y'a lase kunun tɛnɛ kan. Mɔgɔ fɔlɔ dɔ fagara u ka jamana kan ka sabu kɛ monkeypox ye o banakisɛ ye. Cɛlaka don min bɛ bɔ Kerela mara kɔnɔ. K'a banakisɛ maa minɛta hakɛ tɛmɛna mɔgɔ 7 ɲɔgɔn kan u ka jamana kɔnɔna la. Cisjordanie, mɔgɔ ba caman de bɔra bi tarata Jenin ka Palestine jamanaden dɔ ka sukoya kɛ. Min fagara Israel kuntigiw fɛ ko ni maa kofɔlen ma se ka si dɔn.